kumi yanse waliju do de ko ka fone ko anga dugo ke jamana ka basiki aba mangana bonaw de do no Mamadou Abdoulaye Souadou ale de kumbi kalwala aye geribu palani fa sanyoksela afanye fla tamaro itolumbe chokomna naye ala to kelen fo abe dengelin ta ko bla aye klemo gani doni de ko kalwala ala de a jira ala usugola e kwa kana fo Konaté ko Konaté ka dugo bi jabi ko Konaté ka dugo ke jamana e kwa ngataga abamanga na kaburu la atoro di kokaso ko na mbora e angata jura jugo tuna kwa nga corona kala chien kementan saba ko kam shi wolo flaka saraka ama fanga fo jamana e ngo mango ne mem shi wolo flabo mi akwala de ya fo ko wabi no aya laje mshi wolon flay abbe farale nyonga garbu ko la manoko nay mshi kelen sorambo faga mshi fla fagara anana fo suko la ko ka dafa mshi konondona o koroy di ko wolon fla be ka faga donc en fana ya keti en balma wi anteme en balma ke jarami sigilen fla le mshi kelendi docteur dobe o mshi kelendi ko jamana ka basiki bo ambo corona kala yoro la ala de ko dugo bi toro nyoni ka boy et puis ambi misri fana kono dobse ka ta de unta togodi surtout nyaare ube no e Bamako atoko di jamana tigela kawi atina foko Bamako tigi utara Konaté fasola ku e demseni flaka ka mali saraka ma ne ko ala mangwa be mi yoro dola ni jo fara ala bula ba tele ya de ni ko ngo bi la kal togodi e misiri kono annana kana e fana wele kabni kunu don baga ubiya ni che intaka to amoke ko amako kirana soma be bituna odonshu ko walju kema sabani ko de be o me olu be nyana et puis ama fawo ye ko deun suena donge yoro la fo misiri kono et puis muya gele njombe almami joyora de la den sueni ko de foray wa karanye do nayde ngo ala ngwani nera do ngoni dikanena anye bismillah rahman rahim blaka dew nyini moto tiku ye de tiki nunu ngwe uye sira faraka do somatula somatu ina e do de hukumbe mogo do wa meleke do wa fe min do ro ani ado anda do o de ko de min bi bolo ni ma bla no yi soro bi fe be fo here tu kono yi aka soro ka siga ko sa kana de umla din tunu ko kuma fora yoromi milti aw ya jati milti tan duru nyona de unana do misiri kono o kene kango wudi wala ka fawo ye kene nunu ala kama kene wudi do wa foiti foya ni ala de mate bo aka do mali ni mo mi mali histoire folo la je dugo de mali sinsi de me aw kana dugo kene nunu bla ko fo jamana famaw ka aw blala jamana e faso de ni fade do ko ci bara de ko fo fade do ki blala est ce que yi fade ayi Konaté sikatola anga du kono sa du den to nyebe du chendola fo du tiki koroba de ka fo ay mi yoro ne gila ma sora to te boade de ayi donc jamana bo choko de la ola akwano sigi fo jamana famo ka blala fe yere ti jamana mun dafirila sambinani o farale ngonga yorongila mano de o che sabankuru chefankuru sabasiridi mais ni bey joroni gla an sabo bi soro sikatala mali jiriye ade dum mama se amaka jiri turu ka jika jufe na de kare kuma sere mati manyi ngawla ano che manja fana mana ambaw fo ni barayina ka aw barkada ambora tuna anga walju muso bado parce que walju ya ci corona kalay ka foko karsa kalana corona na ko walju do o tiche walju ya diskundi
no teni arabu kan gumi ma ke waljuye tabati da kundi jiga bi la habika anga madame le maire akumituna ambora tuna kile saba asigilembe ya ine wele kwa isugo doke ngo yi mun sugo kwale ya ye ko surasi moblu chama bi nyongo kata ale joni mene kerefe ko de ko amako ko moblu do be surasi moblu nunchela ko ta doy kale ko tugo di angoni nda doy sugo la ko ne ko ay ni mbaw chela o bora surasi moblu chera o duguje dora wolela ka kabako do faye ko tege dara do ka ne bo fo ne matuko kalange multi politique do mais ngoni ba do mbangera dugumina olukumbi basmalatou de hali shini ni soko ko kun gelera an fo kumi basmalatou do dugu do ndala famauti duguye beki kay soir do ni bey kay soir do am nyonto ifa kumi ninge ni fa denye jije kake mais ni fa kun yesoye anu kede fo kuma di ka wala donc là ambi be de fo ka be barkada dugo jabira alay ande me dugo jabira mali bora dige kono nga ni tama mabba bolo firi fara ci sika ayaw ci siraka basmalatou wurudi la sa million binani aniko munum bi faransi ambe direct de la ni mi ye bakelen soro ba fa ye bakelen soro nyono ka o million wolofla Dakar biti magangaw biti faransi biti nimbe de bi mali bi yor malje bi yoro la be de be basmalatou wurudi ta ni kalon de laban sera mi nyon soro ya o kumana kunye anga lafia jamana ka basigi bo ami to ka yelema a to ko idi wachu ni nyon che ande la ka wurudi akala malikan o wachu ya soro malibi kidal bolo o akala malikani ni basmalatou wurudi o la hamiyo hamikama o biba anyo wurudi le ke yengerandai ani akala malikani do anna jmeina miftahu dunya kun fayakun je la clé ambi je la clé ka wurudi ala fana ye la clé dinima kwa kana foni kwa nga corona kala tuna shen kemeni tan saba ko oye mali geleya bane ala fana yo jira ana keneka demsenu tara demsenu nana mali kuntara mali nana o anye miftahu dunya bla ame jumeina sisa keme wolonfla ani bisheki ani woro o koroidi ni basmalatou wurudi o la hami fengo fengama obigla donc anga yelema nomoro ni nyogonche na min dabo min kama no nyana mana mi yelema tuga wore kama o yelema o kundi ambi befo ka be barkada mago bi fengo fengo basmalatou ko la o e dodi na fara ko ni corona kala kibi baraji sorala walma ni sella kibi baraji soro ni akila depuis selti tata ba fo bismillahir rahmanir rahim oni corona kunu ka ba ni bismillahir rahmanir rahim taala do yeziri ndeke ali muso chama mi den soro o bike chene kelawo ye iba soro obi akato gere nyonya kumana o hakili tito bismillahir rahmanir rahim na suno o tifo fiu denga soro kono o de ka ke danga de o tike Sedna Musa aye baji goshi aya goshi ni bismillahir rahmanir rahim de baji daelera Sedna Isa akume shu kunu ni bismillahir rahmanir rahim ala kira ka sana yalela aye ko jinani soro aljina kono ko jinani kilimbora bismillah ka kilimbo lahila ka kilimbo arhamanina ka kilimbo arahimina aljina de mi servi ni o ko jinani di mana basmalatou ala mi ye a sunturu an fe mali kono ya ka tila ka bolo jese fan be fe an ba nyine ala fe hal bi barka min bala ala ka do anga jamana amin barka min bala ala ka do anga jamana anya fo ye ngwal ne ye furu saw bi chaya
muso boto kapta chefe ni ko nyen sinzini bismillahi ibora ifaka dala ikombora ni arahamani ibina doche sokono nduna ni arahimi ni yo furu satoy fo mobili fimani Bashude nete madeni kwaye faida murke Konaté o furu kele kuno tisa walma itato kele ke yoro la ube ibita tunga fe ala mbora ni bismillahi nyen sinzini bismillahi ka boni arahamani arahimi ngona ya Konaté akira geri yo akira jamana jantaga yo ibina arahimi koni soro e kaso muso munun be nu ka dengo galera de mi jirana ne na akacha den keme duru ye munu foranye nye munu baraka o tede munu yi basmalatou bara parce que ne ka kuma kante mba fo mi na ko ay nan veya o tantine bolo ne be kan nyire nyini mais abi fo de ake iba noyi o munu be na bonya masegula hali bidon na iburu kuruka dia ko atara ndamandala ko kunyongele ko e fe do soro tuma dola atigi kanga soro ya bo asigile amati ayo akia wuli kijo donc ola on tay bunya munum bi kene we bunya halalawde ne ta fo nanini sani ka fo mo man nanini afo ala kana nae o de la kasma ka sheji kola ako mo kana ni sheji ati foti iba fo de ala ka mo jewma ati mo bolo ko abi ala de bolo ala kalimana dama don ne ka bara yo damade ka ala jireila ni ala ti fe ti bolo ibti kungo fo murke mi yetuma dola o ya akara mo de muso tike ka boli barka min be la otola ba okmana ni I commandi ala yi ala ti da ala ya mbeda okma yi ala wele donc Basmalatou gundo ba de bala hakila sungalo fana sitofle suratu dobe ko suratu arrahman arrahmani fabi ayi ala ya rabbikuma tukazibani abisamani demado de ba kono sungalo kle folo abe arrahmani aya folo sebe kata se fabi ayi ala ya rabbikuma tukazibani kasoma iba joy sungalo kle flana iba ta yoro la ka se fabi ayi ala ya rabbikuma tukazibani kaso flana ma iba joy sungalo kle sabana iba tai katabla sabanana sungalo kle nana atabla nanana mana na fora domi ko selikalo jora ibe sura to dafa nega hayado ngani kle kelende manika fo samala sungalo nega hayado na fulo daludo o munu dobe ba kesebe abaga ni ya siri ankara mako abi komi ye sogo kilo kele de siri kola mami mse ka kile na yo ka dogo parce que barka bala o menia ke nashi ibsika ke wushulaye ni sungalo bana ibi kan nashini ibani kamije to bi kadu ko ni ala bisinga ye to sebe watku chelachi donc ay asebe ala ka barka do ala o corona surando be hal subu bal kufaru ma kanu yafaluna abe suratul mutaffifina na abi o fana sebe shen saba salamun hiya hatta matla al fajr o fana sebe shen saba sungalo kle folo iba nashibo ni ya nashibo sungalo kle folo iba mi mana ni bi suna ibi sun tikenai sati ki ati deki ato de fanaki mais avec sungalo kle folo de oni kle folo mi fana je awa mi mo molo o tambo aba hakili to la ko sebe o ko fe sungalo ye kalo ye dépasser ba la ko sebe mais mogo bi jorona ye mogo min jigi dara a yereka nga ma min jigi da mi alaka o ba yereta ka ma wareta ma sungalo shu folo na fara doro ko kalo yira ay ala wele ala de ko ay wele sungalo shu folo e bi fatia kala shen keme fla ani bi konondo ani konondo kata alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin katabla wala dolenana ibe konondon ke folo ka bi konondon ke ka soroka keme fla ke
ni ma sunkalo su fɔlɔ sɔrɔ i b'i jija sanna ka se su 7 mais n'i sera ka kɛ su fɔlɔ de ka ɲi n'i y'a kɛ dɔrɔn a fɔ ala n ka ɲinɛ sunkalo musaka di yan n'a ka di ye kɔlɔsi tigɛ ka bila ye kana ala wele o ko la tuguni nka o sunkalo kɔni hali n'a y'a sɔrɔ i ka dugu bɛɛ balo sirilen don i la bilahi i b'a bɛɛ ta a ye kow kalifa ala la dɔrɔn k'aw se bɔ a la fɛn min min hinɛ kafiri la mais ni silamɛ ko nin kɛ ye mun n'a t'a kɛ donc o la an bɛ bɛɛ fo minnu nana ni bonɲɛw ye tamarow caman filɛ ka fara bɔnmaw kan ninnu ye sarakatiw de ye fɛ yan c'est pour que k'an bila retard la tubabukan kalan dan ye kilasi 6 de n b'o fɔ aw ye a dan ye kilasi 6 o kɔrɔ ye di nin ye fila ye telefɔni dilanna don ne ye bamanan ye ne b'a fɛ ka telefɔni dilan kalan o kuma fɔ ne ka taa san 6 de kɛ ka filakan kalan o kuma n bɛ sɔrɔ ka na sa filakɛ bɛ explication di ne ma filakan de la kalan kun ye nin de ye e mago bɛ dɔ ka faamuya na a tigi ka kan kalan pour que a k'i bilasira n'i ye tubabukan mɛn ka ban i yɛrɛ ɲini parce que an kɛn bɛ ka kɛlɛ caman bila ɲɔgɔn da la n'o de bɛna ni réseaux sociaux nɛni banbaliw ye baara sɔrɔbaliyaw don miliyo bɛ nin kun na o sigi bɛ k'a ka dugawu kɛ ala ka garijɛgɛ ɲuman di bɛɛ ma Basmalatou min jirala an na surɔ malidenw an tilara ka ban surtout minnu bɛ nin kɛnɛ kan wallahi ala ye bɛɛ mago ɲɛ ka ban ala ye bɛɛ mago ɲɛ wallahi n kalila ala la o bɛɛ mago ɲɛna ne ye a ye arasuru jɔlen don mɔgɔw b'a la ka ba tigɛ mais ni min nana ko ala kira ka dugawu k'a ye kira b'o tɛgɛ minɛ ta a b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim a b'a fɔ ta e ka taa bisimilahi rahmani rahim kira ma foyi fɔ mɔgɔw ye sogo ɲina ni bisimilahi rahmani rahim cɛ o de kɛra surɔ donc aw bɛɛ mago ɲɛna dɛ an bɛ ala de deli si la ala ka si d'a ma bamakɔ tigiw ɲarew ne bɛ ala fo ne tun b'a fɛ ninnu ka ne dɔ ni n sen nɔ de ye mais n dabara tɛ ne b'a fɛ mɔgɔw ka Konaté n'a ka mɔgɔw dɔn ni baara ye nka dabara tɛ ala fana sɔnna o kɛra ni sugora yanna de ala ye sugo dɔ de d'a la siɲɛ 2 sugo in kɔnɔna na a fɔra a ye ko ka solution bɛ Konaté bolo a nana a ye Konaté ɲini a ma Konaté sɔrɔ sugo tilara ka d'a la tuguni a ko ne bɛna Konaté fɛ yen n'u ma sɔn ka don Konaté kan hali n'an bɛ ɲɔgɔn bolo kurun bɛ don ala y'a kɛ a ye fɛn dɔ de ye o ala y'a kɛ a nana dɔrɔn a ye ne a donna ka kuma na k'a fɔ n ko bon ala ni ce ne tun b'a fɔ aw ka ne dɔn ni n ka baara de ne bɛ jamana kɔnɔ bi tɛ an b'a la ka nin Basmalatou wurudi a mɛnna dɛ bon o ye sisan ta de ye sinon donba o donba madame le maire b'a dɔn n'an bɛ Ɲamakɔrɔ masatɛrɛn na Lɛlɛturu kadiri suw la sunkaloma kɔnɔw anw de bɛ wuli k'an jɔ ni jamana ye ka ŋuna fo an bɛ kasi tabali kan o ka ca san 20 ni ala bɛ yen a kan k'a kɔfilɛ o jamana na dɛ an dun b'a dɔn a bɛ yen mana ala ka jamana basigi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye waritigiw a ye usines sigi ka caya waritigiw a ye usines sigi ka caya wari bɛ minnu kunna n'o kɛra dɔ bɛ bɔ chômeur la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ba ye a ye usines sigi baarakɛyɔrɔ bɛ Mali la kosɛbɛ o fana a ye hakili to sɛnɛkɛlaw la komi aw ye sɛnɛkɛlaw de ye donc an bɛ kuma ɲɔngiri yan ka a fɔ aw ye alhamdulilahi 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 an k'a fɔ siɲɛ 11 alhamdulilahi alhamdulilahi 11 i bɛ min fɛ tigitigi e ka o miiri ta alhamdulilahi siɲɛ 11 in na ala tɔgɔ ye kelen dɔrɔn de ye n'i y'i mɛtɔ y'a nɔfɛ a ɲuman t'i bolo aw ka da alhamdulilahi ma dɔrɔn i mago bɛ min na kana rabbil alamina fara kan o ye ko wɛrɛ de ye
alhamdulillah shetani kelen dɔrɔn hami min b'i la ɲare e ka jamana don a kɔnɔ awɔ Mali basigira ka ban ala k'a kɛ ten Kasim ne bɛ kuma fɛn ninnu kan de ni ala y'a gundo dira mɔgɔw la ni Basmalatou dugawu ye ay lamɛnni kɛ karamɔgɔ la mais a bɛna kuma Basmala kan ay lamɛnni kɛ ni Basmalatou dugawu ye ni ye a dugawu laban yɔrɔ dɔ lajɛ a bɛ fɔ ko an tahfazana wa biladana min kulli fitanin wa bala'in ala i ka anw kisi ka anw taga ala i ka anw kisi ka anw taga a n'an ka dugu a n'an ka jamana n'o ye Mali ye i k'an kisi ka bɔ fitina bɛɛ lajɛlen ma ani balawu bɛɛ lajɛlen n'a papiye b'i kunna a ye sabali a ye lamɛnni kɛ hali ka so jɔtɔla o bɛ seli hali ka so n'a sɛbɛn b'i la Basmalatou b'i wurudi yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ komi e yɛrɛ de bɛ k'a wurudi parce que a compteur dɔ barajilen don e la donc la ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul an dɔgɔkɛ Ali Konaté Bamira alamani bilen do i kan parce que awa ka anw ta ye wurudili ye mais e ta ye kuma ye i b'a dɔn e ka di ne ka tɛmɛ kumakɛla caman kan mun na saliya de t'i la ne se bɛ da yɔrɔ min na e se bɛ da ye i m'a ye ni ne kungo kuma sera e bɛ pɛrɛnni min kɛ maa caman tɛ se k'a kɛ parce que a bɛ fɔ u ye mais e de bɛ yen ni nin kana retard ta bilen dɛ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان أسلامو أمبي ألفو كعلى بركة كجماعة سنما ينفو جماعة منو يرى دون على دون كفة كغلا كو كرامو دون كرامو بوين ولنا دو جابي بيدا فراني كن كايا أمبي أنغرو كفة أنا كرامو نانغا شيكو